anga colonel Assimi Goïta akoko diɲɛ kɛlɛ saba de bɛ kana bi an kan n'o ye terrorisme violent ka i bolo ja an kana an ka sɔrɔ nɔfɛ ani ka kuma lankolonw fɔ ka tiɲɛ kɛ nkalon ye ko de ɲɔ ɲalen bɛ k'an ka jija o de kɛlɛli la o de ye kumu kɔnɔ élection dɔ bɛ ka kɛ Faransi a bɛ fɔ minnu ma ko nationaliste minnu ko anw ye yɛrɛ ye mɔgɔw ye u ka ɲɛmaa dɔ bɔra ka laseli dɔ kɛ ko an ka bɔ malangoloya kɔnɔ ani bɛnsɛngɔniya kɔnɔ ko tiɲɛ ka fɔ ko ni anw farafin bɛ fɛ ka kuma irisi la k'an ka kuma irisi la ko n'an bɛ fɛ ka chinois kan yɛrɛ fɔ k'an ka chinois kan fɔ ko wa ko nin y'a bannen ye dɛ olu bɛ wari fu min ta k'a di anw ma ko walasa k'u yɛrɛ miirina lafiya k'o bannen ye nin ye ko wa k'u bɛ wari min da an ma fɛnɛ ko nin y'o bannen k'an n'u bɛna feere mun ni sanni mun k'an fɛ yen ko nin y'o bannen k'u bɛ africains kɛ i n'a fɔ koli k'u sama ka b'u ka dugu la k'u gɛn donc africains k'a ka taa aw ka so k'aw ɲɛ tɛ Faransi bilen Algérie yɛrɛ ta juguyara n'a bɛɛ k'u bɛ depuis 1968 ko bɛnkan dɔ b'olu ni ɲɔgɔn cɛ ko u b'o fɛnɛ ɲɔngiri parce que k'u bɛ maa miliyɔn hakɛ de ladon u fɛ yen Pape an ye jaabi de di o cɛ in ma n ko an ka bɔ munnafigiya kɔnɔna na kuma caman anw yɛrɛ b'a fɔ an da la ko anw ni Faransi ka peuple tɛ kɛlɛ la ko an ni Faransi de ka marabagaw bɛ kɛlɛ la an fɛnɛ ka bɔ o fɛnɛ kɔnɔ o kuma in fɛnɛ tɛ tiɲɛ ye an musalaka de don tiɲɛ tɛ Faransi ka peuple o de bɛ kala fili Faransi ka gouvernement ɲɛ wa Faransi ka peuple o i tɛ se k'o ni Faransi ka gouvernement bɔ ɲɔgɔn na i tɛ se k'olu fɛnɛ bɔ Faransi ka état la n'i y'a mɛn Faransi ka état a ka jamana gouvernement ni jamanadenw de bon ni jamanadenw tun ka fisa ni jamana marabagaw ye jamanadenw tun bɛ wuli k'a bɛ ka min kɛ Mali la ou bien a bɛ ka mun kɛ farafinna la k'a ti bɛn o ma deli ka kɛ wa cɛ min bɛ ka kuma ko ka farafinw gɛn ko ka bɛɛ gɛn ka bɔ ka dugukolo kan a bɛ k'a fɔ yɔrɔ min na tubabu de bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ a kun ye o tɛ farafin ye dɛ o kuma in b'a jira ko ni golo finnen don hali ni Faransi ka nationalité b'i bolo i tɛ faransɛ ye donc a ye kuma lankolon caman fɔ ko olu bɛna sanni feere min k'anw fɛ yen k'anw yɛrɛ ka foyi tɛ nafa ɲɛ olu ye ko kɛmɛ kɛmɛ sarada ko fu ani buruburu k'an b'o dɔrɔn de lase olu ma donc o de la n y'a jaabi Faransi ma deli ka kɛ baarakɛla dugu yɛrɛ ye Faransi ye binkani de kɛ ka conférence de Berlin kɛ a n'a jɛɲɔgɔnw ka farafinna nafolow n'a dugukolo ta k'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ o de kama bi Côte d'Ivoire port wari tɛ Ivoiriens ta ye Sénégal ka port tɛ Sénégal sago la wa yɔrɔ caman bɛ ten an ko n'o fɛnɛ don ale ka kan yɛrɛ fɔli o bɛ dabila farafinna dugukolo kan ale ye sefa min dilan o bɛ dabila wa ale jigi dalen bɛ ka n'an ka nafolo min suɲɛ a n'an ka sanu min suɲɛ o nin fɛnɛ y'o bannen ale bɛ Faransi ka jɔyɔrɔ sabanan ou bien naaninan sɔrɔ sanubɔ la a b'a sɔrɔ cogo di ni suɲɛni ni binkani tɛ a b'a sɔrɔ o de la wa olu de nana ni guerre anw fɛ yan anw tɛ guerre dɔn olu de nana yan nɔ ko an bɛna aw civiliser ka na bi an kan k'an ka nafolo bɔ k'an somɔgɔw faga yan olu de nana olu de ka CFA bɛ yan an bɛ bɔ o CFA in na ni Ala sɔnna olu bɛ mun ɲini anw fɛ yan parce que u balo de sirilen bɛ yan na n'anw tɛ u tɛ balo olu ka sɔrɔ nafolo min b'u la bɔrɔ de bɛ finna ni nani pan k'i jɔ k'a b'a k'aw yɛrɛ baarakɛbali k'a fɔ k'ale bɛ kuma fɔ mɔgɔ dɔ ma n'i y'a ye nin y'anw sɔrɔ olu de tun bɛ maalankolonw ta k'u bila jamanaw kunna olu bɛ tila ka tulu bɔ ka ji bɔ k'a d'u ma donc u k'a faamuya ko o fana dabilalen nin k'u k'u ka kosow n'u ka kasaw cɛ ka bɔ Côte d'Ivoire port la yen aw yɛrɛ mɔgɔ min b'a la k'aw bɛna Côte d'Ivoire aéroport dɔ la ka na aw sigi yen aw ɲɛsin kɛlɛli kama aw tila ka na aw jɔ mɔgɔw da la ko farafin y'a don ta fɔlɔ mais nin fana jo bɛ farafin na dɛ c'est à dire ne t'a dɔn nin bɛɛ bɛ fɔ anw farafin ma ne yɛrɛ video dɔ dɔ ko k'u y'an neni n ko k'an neni a bɔra ka tiɲɛ de fɔ an ka fugariya de dabila Faransi tɛ baara kɛ sɔrɔ t'a bolo a yɛrɛ t'a dɔn k'a bɛ fɛn min o ka n'a fɔ anw ma ko ale b'anw gɛn ka bɔ a fɛ yen wallahi Pape n'anw tugura Assimi ka miirina kɔ san 10 ɲinan kɔ Faransi de bɛna giribuya kɛ yan an fɛnɛ bɛ nin discours kelen kɛ yan n'a ye tubabuw gɛn ka bɔ yan mais maliyɛn minnu bɛ Faransi u kan ka malo dɛ
ibe ka dongo de be ka atimi neni ibe ka Mali gouvernement neni a fɔra ɲɛna sisan k'i ye farafin de ye k'i tɛ français k'a b'aw kun n'a kalaw cɛ ka bɔ yen k'u ka wari foyi tɛ di aw ma bilen mais nin ye maloya de ye o maliyɛn minnu bɛ faransi n'u bɛ ka Mali dɛmɛ Bala yira ninnu b'u fo olu y'a yira k'u t'u faso bila olu y'a yira k'a fɔ k'a mɛn o mɛn olu tɛna to yen fɛ fɛn ɲini y'u se yen mais munna mɔgɔw taara fɛn ɲini na faransi y'an ka fɛnw de suɲɛ yan k'an ka nafolo suɲɛ ka taa n'o ye mais an ka taa fɛ pape n bɛ min f'i ɲɛna 100 ans hali baarakɛla tɛ sɔrɔ faransi 100 ans jamana min cɛ bɛ yɛlɛmalen bɛ ka kɛ muso ye a cɛw kɛlen bɛ k'u yɛlɛma ka kɛ muso ye gɔrɔdigɛniya dugu gɔrɔdigɛniya fanga o de ɲɔ ɲalen bɛ aw ka dugu la den tɛ ka wolo yen bilen aw si bɛ ka birinti aw tɛ se baara la aw ma deli ka baara yɛrɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ ni kuma ni ŋanamu ni mɔgɔ bila ɲɔgɔn na tɛ ka balo farafin joli la aw de bɛna fɔ an ɲɛna bi ko farafin ka t'u ka dugu la ko a bannen ye nin n'a banna min ye an bɛ n'o ye kɛ u fana ka bɔ ye farafinna yan u ka bɔ yan u kana se yan bilen yɛrɛ n'u dalen b'u yɛrɛ la u k'u ka sociétéw bɛɛ cɛ ka bɔ yan donc kuma in kun ye min ye an fana ka bɔ naganaga kuma kɔnɔ kuma anw yɛrɛ b'a fɔ dɛ ne yɛrɛ fɔnba b'a fɔ an ni faransi ka population tɛ ɲɔgɔn na dɛ an ni u ka autorité de ɲɔgɔn na tiɲɛ tɛ papin an ni faransi ka peuple yɛrɛ de ye faransi dɛmɛbaga ye parce que u ma deli ka bɔ k'u bɛ ka min kɛ k'u ma sɔn diɲɛ bɛɛ y'a ye faransi nana nafolo don terrorisiw la yan ka mankan ta ka n'a bila anw kan k'anw ka jamanadenw faga yan an y'u bolo minɛ o la ka taa n'u ye bɔgɔ jenini sanfɛ k'a fɔ diɲɛ mɔgɔ ɲɛna an ye faransi minɛ terroriste min bɛ ale de bɛ k'a financer jɔnni kuma na peuple français y'a mɛn o u y'a mɛn u delila ka wuli k'u fara ɲɔgɔn kan k'a tiɲɛ ka dɔn yan'a k'a kɛ nangarabaya ye ko africains ka taa an ka nin ko in ɲɛnabɔ fɔlɔ bani parce que ni nin ɲɛnabɔra fagali fɛn fɛn kɛra olu y'o financer dommage intérêt de bɛ bi faransi kan u bɛ fantanya tile ban dɛnɛdiri aw yɛrɛ jamana tɛ balo foyi la taxi kɔ hali bo u bɛ taxi da o kan mais ninnu bɛ se ka fɛn jumɛn fɔ pape hali ni i ko k'i bɛ kule ni kulekan tɛmɛna yɔrɔ dɔ la faransɛw bɛ taxi da kan Mali la u yɛrɛ fɛ yen ka taa da ka Mali la a tun to yan o tun bɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ Mali kuma yɛrɛ fɔ donc an y'o kuma de fɛsɛ nin bɛɛ kun ye farafin ka faamuya ko kɛlɛ in bilahi kɛlɛ tɛ dɔwɛrɛ nɔfɛ o tun bɛ fɛ ka an faga de k'an ka dugu jukɔrɔ nafolo bɔ ka k'u ta ye pape n bɛ segin a kan diɲɛ kɔnɔ fɛn naani de bɛ yen nɔ diɲɛ kɛlɛ bɛɛ bɛ k'o nɔfɛ ala y'o fɛn naani bɛɛ di Mali ma a fɔlɔ o ye gaz ye gaz 7 milliards de réserve de bɛ anw bolo Mali la yan a filanan o ye or ye n'i y'anw ka sanu ta k'a bɔ nous sommes premiers du monde minnu bɛ bɔ da kuntanni fɛ ani min yɛrɛ bɛ déclarer n'i y'a fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ t'anw da sanu na a sabanan o ye lithium ye diɲɛ mobilibaw ani diɲɛ fɛn tɔw bɛ dilan fɛn mun na o bɛ anw bolo yan a naaninan o ye fer ye nɛgɛden o bɛ anw bolo yan kuma tɛ pétrole ma n'i y'a ye an m'an da se tɔw ma dɛ hydrogène to yen dɛ o bɛɛ bɛ anw ka jamana bolo yan ala ka tila ka ji di anw ma yan ka tila ka tile di anw ma ka tila ka mɔgɔ di anw ma ka dugukolo di anw ma anw de banna sɛbɛkɛ ma ka ba baara ma ka tubabuw to yen u ka n'u wa da an na yan o tun bɛ fɛ ka nin de bɔ nin de man ɲa hali ni maliyɛn bɛɛ tun sara kalo 7 sanction mun de tun don a ye sa ou bien a ka marifa ta a ka ɲɔgɔn ban an ka sɔrɔ ka na aw ka dugu jukɔrɔ nafolo bɔ ka taa n'a ye 100 ans olu tun bɛ kila olu tun bɛ mun na n ko tun bɛ sanubɔ de e mɔgɔ min nana ko i nana mɔgɔ dɛmɛ e bɛ sanubɔ la donc kuma in kun ye pour que ka jaabi d'u ma olu bɛ mun se mun na anw yɛrɛ bɛ so la bi ni Alahu Taala sɔnna a ma a bɛ minnu kɔnɔ ko n'i ma taa Faransi k'i tɛ se ka bɔ diɲɛ kalama depuis Ala ka anw sen ma tɛmɛ ka Faransi fɛ ne t'a ɲini yɛrɛ n ka don Faransi yɛrɛ ma deli ka miiri n'a ye quoi n'i ko ne ma ko Faransi ne bon n sigi ma sugu n t'a ɲini Ala fɛ Ala kana ne yɛrɛ tɛmɛ Faransi fɛ donc an b'a fɔ kɔrɔ tɛ ko maliyɛnw bɛ Faransi ko ko wɛrɛ don dɛ u taara yen u n'a ka parce que u y'an ka fɛnw de suɲɛ k'an ka fɛn nafolo suɲɛ ka taa n'a ye donc n'u taara ka taa baara kɛ ka dɔ sɔrɔ o nafolo la u ka kan mais a sera an yɛrɛ ka dɔ k'an yɛrɛ ye tubabuw yɛrɛ kana jɔnya kɛ yan. Ayiwa honorable an b'i fo kosɛbɛ i n'a fɔ an kun y'a fɔ cogo min na an ka lasigɛw la sisan an bɛna don min ye souveraineté sanitaire ye an bɛ don kɔnɔ i ka ɲɛfɔli k'an ye o fana dakun kan.
Papa anye ame mwochwa to ka focus Mali ka souveraineté Mali ka yerea ani Mali ka yerea ka kenya ko buna kunka papa Mali ka yerea kenya ko buna kunka abe so ni fin d'amadodi fo malien be ko famia bo ambo kele de fenena de a folo mi fo Mali ikera dokotoro la ka fa onfa ni go dokotoro la ka o ba da mine soyana kana infirmier saifan ben oui docteur la kay dora trala ko fa pour que Mali ka yere aka dafa fo e la dumi ta malinye e ko di dafa fo médecin ulu ku miri oui kaleka minta na be fo ma ko serment d'Hippocrate ki kale ko ne be fantan furake ndabe minye nyeto la kale minga barake horonya ni dame kono fo lu de ke ole kemene yere ma horonya bi na ole la infirmier mi serment de Florence Nightingale ne o fene yota ki laydu di ki bi Mali mo frake o ko ke pharmacien ka jorofa saifam ka jorofa edsoya ka jorofa chauffeur ke mi mbe o ka jorofa wa iki adon ko e laydu de ta jamanai ka ke fonctionnaire o sarabe ka di ema e ko ke be barake jamanai di 7h30 à 16h30 o wat kelen kono ni tara barake clinique la i yere janfa i ala janfa wa i jamana janfa parce que e kera fonctionnaire de ko e ka malien dion de furake de 7h30 à 16h30 d'autres sola oh non munu be fonctionnaire la no li o la wala kuma mi aba foku be Malika yere ya barala mais ka jamana den ka wari mine ka ta clinique la kata bosoni ke ki banga barake e dama Mali souveraineté ko kumana imanga clinique tibulu kaso yi fonctionnaire ki bi yera ko kuma fo Mali yere ya kena ko buna kunka aflana jume ma munu be privé la ku deme o ka privé barake anyema mu be public la o ka public barake anyema mais aka ke Mali yere ka système Mali yere de be ka i bolo do akoro ka Franci ka mogo be ku gen ka boanga système kono wati kera amata de Franci de kume instruction di ministère de la santé directeur uma kayeni keta ayeni keta o kera Mali na kateme papa me fe nya donwe o munu be ka Franci ka système deme anwa santé kono ku ka blu kuna ku ko bora fiena ça ne marchera plus. Vous ne pouvez pas prendre le système de santé du Mali en otage. C'est quand Malien dit otage là, donc niveau souveraineté fene, on la fout les inspecteurs, inspection de la santé là, nous le quand ça là wala, ils vont nous bloquer mener des cons, nous les sanctions minta ou sanctions qu'à la wala, ni tra privé là, ni be privé là, ni min kaka, ni au kanya ma faut être là, mais ni te sanctions des cas kama, tant que mon au inspection barala, ou nous ma bloquer mener kono, ka jumo comme on sanctionner, en a souveraineté galondo. Wa fanga réforme de ke mimba to bebe te ka frake i ka dugula chomi ne be woni dugula an wa seston be e ka se ka frake akana foko ke che kana yorore iboro ko papen ko na Malika réforme souveraineté ka nyema ike mo yo hôpital no na hôpital no be recherche de ke Malika souveraineté fele mu munu ngo ko lieu professeur agrégé bawi et le koko kamesi bi bolo de et le trani beke anga nyogo nyini nga dron o kamesi ano fembe ay munya jamana yi ambe mun no febi o yede na fara ko tension ko tension norme 914 o 914 est que malien de taille yi wa français de taille yi ni ko koni glycémie ka norme 1,10 yala o yera malien de la wa o fora enyana français de fait il fallait kolo tulu à norme ni kungolo à norme ni température à norme ni au norme ay recherche de que malien kon wa o fo awnya kalandi sibe a chama be ni no wa fo kwa doctorat ke mais cours théorie de be ku be kun sans o sa kuma ni kele ni be sans keme norme ni dans mo be muna munu be kolo be sika nyini ni ke doctorat kono na o kan nyini ni ka fo ko Mali yere ka norme ni o de souveraineté
akase ka don ko ni bana modèle be malien la wa be frake ta Mali la ko publier ko ila jena kan be baraketa o de souveraineté mais souveraineté ma wore ka kala ne be bolo ma wore ka norme ne be bolo ni min nana ni yo o laje attention ni bon vraiment attention yele la muna la bo afara ko ni ne yele la o de attention mais pas de recherche nous souffle ni produit muna et qui en de la recherche ke produit be mu la se mo ma wa kolombala maintenant jamana be tani odi ibika jamana ira recherche koro il y a la recherche fondamentale et la recherche expérimentale c'est-à-dire ni recherche ke recherche kana jabi do di ima jabi mi ne be barake no ko na fanya ika jamana yi am to kan yere ni ngamina ni professeur ba bebe mu le sorola ko nyayini ni o oke ko be ka ke anwa docteur so la bi ko be ka na fanya malien pakina meni be kono san joli san bisaba Mali ka politique sectorielle bi ama yelema Mali ke ka lafia ere mi procès na gona emtani iba Tunisie ko mi emtani koromso e Maroc même yana ngata no muna ere mi jamana wardo e muna o jonia mi be ela e ko la wale yake donc maintenant on a que papa il faut que les gens comprennent quand faut ko kelem be sina wallahi anti mo contrôle anti ordre contrôle anti ordre défend on be ka sara CNT la Mali saria de ka lawale kenya ko buna kunka ni koni manya ki kera fonctionnaire ibe ta bara de ke Mali ga d'autres sola donc souveraineté sanitaire d'autres kun nyeshi mumbe barake privé la o ka ke kanya bimbe barake public la o ka ke kanya anga bedeme ale mumbe privé la ngu deme o barake yoromina aka ken norme kono privé to be ka tien mo chama fait partie ou te fait no mo chekata cabinet modèle bela ka clinique privée be to tien alors que clinique privée nous chama be il y a beaucoup de médecins qui évoluent dans les privés qui sont bien au souveraineté fena tinya fanga laje Mali médecin joli joli be ni jamana yuta ni jamana be kusara nous te barala ko dado muna te barala est-ce que Bonavato l'a fait l'endo bon ankara ni bela pour qu'il y ait une souveraineté gagnant fanga ligne vert de blague Mali d'autres sous bela ka numéro de téléphone no bla ni mo yi arnaquer ka i to en qui détourner ta clinique là i ka tiki to fo et que ministre fait ka décret dota ni yera o minga nga kila o ka foron kili kino ko duite wo dula gansa wallahi et Bonavato la fialité d'autres monde fait to keninu et non pour qu'on m'a demandé bi je ka demanda d'autres be to keninu non nyo fonga fait Mali d'autres moi chamambi wallahi kunchilita ba mais be to keninu be donc on a fait souveraineté sanitaire aka kekei ama nyejo nyongo nyena de ka kinya fo nyongo na parce que nous sommes tous des potentiels patients nimeka kuma bana bi se ka nemne nepta ana docteur so kelina e bi se ka ta e mi yere docteur e beta mais namo docteur so glan ana te ka frake mais no kera mo fara abi nyana bo donc on a beaucoup on a fait beaucoup de choses donc souveraineté sanitaire yi wodi ka fenke anyere mimba to anyere bi se ka anyere ana kena ko bolo ko donc na fara ko souveraineté sanitaire dans te kena do ala me dumuni munuke Agence nationale de la sécurité sanitaire des Allemands. Et bien, tu me dis, il va droit. Il va Jimmy mi a contrôlé la wa. Il va Jimmy mi manani mona a donné droit. Qui ne fait la méga qui ne fait est-ce qu'il y a qui ne bécaille moi? Est-ce qu'il y a fait bécaille moi? Il y a tout ça à revoir. Voilà. On a envie faut conserver mieux souveraineté sanitaire à me voir avec comment. Là, amenado. Ni do mon frère terminé na santé mo ce sont les premiers que ni que c'est la ministre ou le ou là. O kama mi ministre sami ala wala ngalo tumuna la ayu me ka foko ani yala kurango abe dakulo dika ani wardo ku fara ko kama di malima mi na ko ni ban mondial fe la ira ka foko ban mondial ira ka faka se ka warno dibli sabda ko warno dibli to ngendo la ni do dila ko o la ni o masawati ko kama ko ka wati dibli yala se ka muso ka fo ani bon nere ame min fo folo nere dabal bana ne seben doy ne madala na do ya sura ko me sente kono e ka ta galon glanta ko kera sente mo nyena
e kuma dɔw yɛrɛ mɛnna nin kuma na yɛrɛ ne dabali banna pewu c'est à dire minisiri Sanu an n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ siɲɛ 2 siɲɛ fɔlɔ o kɛra budget rectificatif c'est à dire an ye dɔ bɔ dɔ la ka dɔ fara dɔ kan pour que ka se ka sarasiw dɛmɛ pour que ka se ka kuranko fɛnɛ dɛmɛ o vote tɔ an y'o kɛ mɔgɔ si yɛrɛ ma question poser an y'o fɛn ka kuma di Sanu ma kuma dira Sanu ma a yɛrɛ kelen dɔrɔn de kumana Sanu ye mun fɔ a ko Banque mondiale tun ye layidu min ta jamana ɲɛ 60 millions de dollars ko halisa ko wari in tɛ ka na mais ko wari nɔfɛ gɛlɛya min b'a la o ye président ye tagabolo 3 min fɔ ko de bɛ ka gɛlɛya don wariko la Assimi Goïta les 3 principes qui guident l'action publique parce que o hakili ni Mali bɛ jɛ Mali ka yɛrɛya i tɛ se ka o tɛ taa i fɛ Mali ka yɛrɛya de bɛ labato Maliyɛnw ka hakɛ Maliyɛnw ka intérêt bɛ min na Maliyɛn ka sɔrɔ bɛ min na o de bɛ labato ani ni Mali autorité ko k'u bɛ taa taabolo min fɛ o kɔrɔ ye mun ye aw tun wari in di an bɛnna kan k'a bɛ don kuranko de la wa kuma wɛrɛ tɛ gulon wariko kuma na ni fɛn bɛ fɔ fo ka taa Maliyɛnw kanu sira fɛ a ko de ko kuma in o de kɛlen bɛ gɛlɛya ye Banque mondiale ma o de bɛ ka o gɛlɛya bɛ wari bɔli kan mais k'a fɔ k'a ko Banque mondiale ye condition dɔ poser ayi an m'o mɛn ne kɔni ma mɛn wa o ma fɔ CNT la fɛnɛ ne ɲɛna fo dɔw taara fɔ yɛrɛ k'a ko Banque mondiale ko n'an ma sɔn nin ma ko ka dɔ bɔ an ka saraw la ko ka dɔ bɔ wari kɛtaw la mais nin ye nkalon kɔrɔ dilannen ye ka tiɲɛ di dɔw ma parce que wari dɔ tun kɛra dɔw tun ye nkalon tigɛ bɛɛ ɲɛna yan ko Mali ni Banque mondiale bɛnn'a kan ko an ye juru ta k'an ko an bɛ dɔ bɔ saraw la kuma caman lankolon caman kun gulongulonna nin na o mɔgɔ kelenw de bɛ nin manipulation na walasa ka tiɲɛ diyagoya d'u yɛrɛ ma sarako kuma yɛrɛ ma fɔ Banque mondiale ye nin condition fɔ kuma yɛrɛ ma fɔ a fɔra de an ka jamana taabolo min ye jamana ka taabolo 3 ye o kɛn bɛ gɛlɛya ye Banque mondiale bolo a kɛra kana fɔ o kɔfɛ hali FMI bɛɛ y'a ye k'a fɔ Mali ka économie an ka baara ɲɛna kojugu an ka dossier dilanna ko ka taa n'a ye FM tableau sanfɛ u y'u ban k'a présenter parce que n'a présentera wari min kan ka di o bɛ di dɔw fɛnɛ y'u bloqué o ma fɔ o don mais o fɔra o don dugusɛjɛ maintenant sisan mɔgɔw ka sabali mais i bɛ nin bɛɛ kun dɔn wa kuma yɛlɛma in tɛ dɔwɛrɛ ye koyi parce que jamana in kɔnɔ maa o maa bɛ baara kɛ n'o ye transition sinsin baara dɔ ye u bɛ nkalon ni namaraw ni fɛnw ta ka nɔrɔ o la Sanu bɛ cogo min na bi job fɛnɛ bɛ ten fo dɔw yɛrɛ bɛ taa ko job kɛlen bɛ yɛrɛ yirala de ye ko hali a tɛ taa Mali yɛrɛ ka diplomatie ko kuma fɔ bilen alors que bɛɛ b'a dɔn kuma min bɛ ka bɔ a da o ye tiɲɛ de parce que a ko ale pɛrɛlen don ale ni jinɛ ka jɛ ni Mali ka hɛrɛ b'a la ale b'o kɛ donc ko bɛ yɔrɔ jumɛn Maliyɛnw bɛ ka pressé de wa an bɛ Maliyɛnw rassurer a kana ku kɔnɔ ko transition bɛ t'i da lɛfɛ kɔnɔ Banque mondiale ɲɛ o tɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ mais an bɛ fɔ ka min faamuya n'a ye anw ka taabolo jateminɛ transition kɔnɔ an b'i gun k'i gun fo ka taa dɔngala bɔ i da c'est à dire an bɛ ninnu gun fo ninnu yɛrɛ laban de b'a fɔ an tɛ parce que nin bɛ yen kɛlɛ fɛɛrɛ dɔ de don parce que kuma caman bɛ yen Mali mana fɔ k'a b'a ka wari dilan sisan an bɛ se ka wari dilan kuma t'a la o mais n'a ye fɛɛrɛ bɛɛ sɔrɔ ka dalu bɛɛ sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ k'a tengu ninnu na k'u ma deli ka kɛ Mali ka hɛrɛ fɛ est ce que hali n'anw tɛ yen nɔ mɔgɔ tɛna dɔn k'u mana hɛrɛ kama an b'a gɛn ka jɔ i la de sinon o kɔrɔ tɛ ko an ni mɔgɔ wɛrɛ tɛ ka jɛ dɛ parce que n bɛ Maliyɛn bɛɛ hakili latigɛ ni o ye ministre des finances yɛrɛ kɛra ka n'a k'a la ka kɔgɔ k'a la n'a y'an jaabi an mago bɛ wari o wari la an bɛ se k'a minɛ siniwaw fɛ wa dugujukɔrɔfɛn m'an bolo an bɛ se k'a falen n'a y'an ja an b'a minɛ Irisi fɛ n'a y'an ja an b'a minɛ jamana wɛrɛ fɛ bɛɛ b'a dɔn ko liquidité bɛ fan bɛɛ
mais an bɛ k'an ka baara bɛɛ de kɛ an ka yɛrɛmahɔrɔnya n'an ka taabolo kɔnɔna la an kana siri maa si la mais an ka jate dɔw minɛ ni fɛn minnu b'an bolo an bɛ se ka nin bɛɛ jate minɛ k'a fɔ bon n'an ka baara kɛ n'i ye nin bɔ i bɛ nin ta an bɛ nin ta donc maliyɛnw kana paniquer wa mali ka taa mun ta k'a da tigɛ kɔnɔ mais ni i ni mɔgɔ bɛ jɛ la parce que bɛɛ tun y'a fɔ yan ko Asimi ye Mali feere Banque mondiale ma k'an fɔ ko jaa ye min fɔ tiɲɛ tɛ koyi jaa Asimi yɛrɛ de ka critère bɛ k'a to Banque mondiale bɛ k'i ku jɛngɛ yan fɛ il y a combien de projets de la Banque mondiale min to de décaissement a ma ɲɛnabɔ projet pourba tɛ nin 1,2 n ko ye blocage modèle bɛɛ ko la mais a dɔw fɛnɛ bɛ yen olu to de décaissement o lielen bɛ anw yɛrɛ ka administrateur ka baara kuntanw na olu tɛ baara kɛ Franki b'i kan i yɛrɛ ka mɔgɔ b'i kan maliyɛn dentigiw ka ca dɛ donc nin ko ninnu de bɛ yen o de la sanu n'an kumana a ye nin fɛn ninnu fɔ ka tila k'a yira tuguni maliyɛn k'i hakili sigi Papin 100 ans yanni an ka se 100 ans ma office du Niger Mali ka sukaro Mali ka malo i mago bɛ fɛn fɛn la Sénégal ko fan fɛ Mali tɛ bɔ ka taa fɛn san kɛnɛma ni Alahu Taala sɔnna ma wa an b'an sinsin sɛnɛ kan ka sɛnɛ don ba la ka ɲɛsin an ka sɔrɔfɛnw ma ka ɲɛsin an ka dugukolo ma o baara de bɛ sen na o de kama n y'a fɔ n ko 100 ans maliyɛn bɛ ɲinɛ nin kɔ mais f'an ka baara de kɛ o kɔrɔ tɛ k'a ko bɛɛ bɛ ban 100 ans dɛ dɔw bɛ ban hali ɲina à partir du 25 décembre kuranko kuma ni Alahu Taala sɔnna ma nɔgɔyaba bɛ k'a la mɔgɔw bɛ ɲinɛ ni Ala sɔnna disposition kɔrɔw bɛ ka taa énergie nucléaire bɛ nali donc sanubɔ kuma yɛrɛ a diyara parce que an ye débat d'orientation min kɛ a ye mɔgɔ caman kun kɔnɔna fili la a ye caman bɔ kɔnɔna fili la n tɛ se ka bɔ kuma na n ye question dɔ posé a kun a y'a jaabi fo n ka jaabi fɔ maliyɛn bɛɛ na n ko sanu soutènement Mali tɛ dɛ a kun ko kan ka ban 2024 a ko bɛ cogo jumɛn parce que anw mago bɛ soutènement Mali tɛ la ani Maroc ta a ko ka dabila soit a ka d'an bɛɛ ma a bɛɛ ka d'a ma ou bien an ka kɛ action majoritaire ye a ko ko in kan ka ban mois de juillet yɛrɛ kun kɔnɔ Marocain kun kan ka na mais n'u ma na n'a wagati banna ko fila don soit Mali b'a ka action bɛɛ kɛ mais ou bien Mali bɛ kɛ action majoritaire ye o kɔrɔ ye ko maliyɛnw k'u lafiya soutènement bɛna sigi Mali tigiya la parce que mɔgɔ caman tun mago bɛ nin jaabi in na mais bi an bɛ nin jaabi di mɔgɔw ma soutènement Mali tɛ a bɛ segin Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya kɔnɔna la donc on aura notre souveraineté sur la communication m'a fɔ Ala ɲinɛ ma wa ministre de y'a fɔ tan wa a ma kɛ ne kelen ɲɛna dɛ a kɛra an caman ɲɛna parce que kuma jatigilanta ne t'o fɔ dɛ jatigi tɛ kuma mun na ne t'o fɔ donc o kɔrɔ ye mun ye maliyɛnw k'a dɔn ko an tun bɛ ka bɔ ka kuma min fɔ soutènement Mali tɛ ko la ko autorités bɛ ka baara kɛ même téléphone communication u bɛ ka baara kɛ a bɛɛ kan dugukolo ko fɛnɛ n y'o kuma fɔ a ɲɛna la taxe sur les terres bâties et non bâties a ko sisan comme taxe min bɛ Mali yɛrɛ sow kan o wari ka ca mais dugukolo jalan minnu bɛ yen taxe bɛna da o de sanfɛ walasa k'o wari ladon jamana kɔnɔ effectivement o ye hakilina ɲuman ye sinon taxe min yɛrɛ bɛ da sow kan Papin dɔ kan ka bɔ a la non dɔ kan ka bɔ a la Mali kan ka so taxe jigin jusqu'à 5% pour que ka mɔgɔw investissement ka kɛ maintenant minnu bɛ yen n'u ka dugukolo sɛnsɛnnen don ni fɛn wɛrɛ t'a kan an b'olu ta gosi 12% pour que ka spéculation foncière kɛlɛ donc fɛn caman de bolo dara ministre ye kibaruya caman di kɔnɔgan caman tun bɛ mɔgɔ caman na o caman bɔra yen mais c'est le lieu ni an nana qu'on donne ces informations à la population a kunnafoni ka di jamanadenw ma ne ye min fɔ mɔgɔ ye gɛlɛya bɛ yen ministre yɛrɛ y'o fɔ dɛ a ko gɛlɛya bɛ yen a ko bi ma nɔgɔn wa a ko mɔgɔ minnu bɛ yen n'u ka juru bɛ yen dette fournisseur n y'o fana question posé a kun a ko fɔ ma an bɛ dette fournisseur an b'a sara mais jamana si tɛ jɔ n'i fana ma juru ta dette fournisseur ta i bɛ dɔ ta i bɛ dɔ sara wa ko bɛ k'a sara o bɛ caman fana sara Papin a dun ne hakili lafiyara kosɛbɛ parce que n ye ɲininkali caman kɛ a y'a jaabi mɔgɔ caman ɲininkali caman kɛ a y'a jaabi an kɔni min fɔ dɔrɔn gɛlɛya b'an kan maliyɛnw kana jɔrɔ wari dilanni ani wari dilanni baliya ɲininkali yɛrɛ t'o la a ko bɛ se ka mɛn de sinon ni Mali m'a ka wari dilan
o kɔrɔ kan bɛ kuma fu de la an tɛ se ka to farancɛ fa la k'an disi gosi ni yɛlɛma wɛrɛ ye mais a n'a don de bɛ ɲɔgɔn bolo wa a n'a kow fɛnɛ bɛ nali an kana pressé kow bɛna dɔɔni dɔɔni Asimi y'a fɔ nin ye ko Mali bɛna digitaliser an san joli filɛ an b'a kuma na proposition de loi ne y'a bila CNT la a bɛ wagati joli bɔ mais kow bɛna dɔɔni dɔɔni o de y'a kɛ ne tɛ segin n ka kuma na n bɛ segin n b'a fɔ parce que maliyɛnw kan ka mun jɔrɔ bi o ye an yɛrɛ de kana sɔn malankolonw ka an bɔ an hakili kan ka kɛ i n'a fɔ ko transition tɛ baara la ka kɛ i n'a fɔ ko Mali tun tɛ yɔrɔ si alors que papier Mali tun binna de Mali tun bɛ moins 1,2 de la taux de récession sanuya sama ka na 4% na kuma min na an bɛ embargo la pendant 7 ans diɲɛ économiste baw ani minnu sɔnni m'u yɛrɛ farafinna Alassane Dramane ninnu ni Abou Cissé u bɛɛ m'a fɔ ko dans 2 semaines k'an ka wari bɛ ban jɔnni kuma dɔn ko n'o kuma fɔra ko tɛ tiɲɛ an ma kalo 7 kɛ wari banna est-ce que wari banna mais kalo 7 mun de tun bɛ Mali kan n b'a f'i ɲɛna fo 4 fɔlɔ CEDEAO ka sanction b'an kan filanan Covid b'an kan sabanan guerre bɛ anw kan an bɛ guerre yɛrɛ kɔnɔ wa 4nan fɛnɛ guerre d'Ukraine fɛnɛ o fɛnɛ impact b'an kan an y'an t'o bɛɛ kɔnɔ ka Mali ta pendant 2 ans foyi ma fara essence carburant sɔngɔ kan et pendant ces 2 ans là gouvernement bɛ 120 milliards de don pour soutenir le prix du carburant ma yɛlɛ mais o 2 ans kelen kɔnɔ k'an to gɛlɛya la ka Mali ka masse salariale ka bɔ 750 ou 800 milliards ka na bi on est à 1055 milliards k'an to kɔnɔ Faransi y'a ka aide budgétaire bɛɛ tigɛ mais an n'a taw ta an kɛra ka avancer fo ka dɔ fara Mali ka budget kan pour que k'o fɛnɛ faamuya la transition de 91 la transition de Jomunda Union européenne de y'a bɛɛ financer mais jɔn anw ta financer an yɛrɛ k'an to fɛnɛ kɔnɔ an ka dugukolo 2 tiers du territoire k'o fɛnɛ sɔrɔ ka fara an bolo la ka Kidal libérer ka armée française gɛn ka MINUSMA gɛn bɛɛ tun ko ko ni Faransi taara k'a bɛ kɛ cogo di bɛɛ kɛra k'a fɔ ko ni MINUSMA taara k'a bɛ kɛ cogo di donc maliyɛnw halisa an ka da la ala kɛlɛ b'an ta in na quoi c'est pour cela an b'o de fɔ mɔgɔw ɲɛna c'est l'intelligence collective du peuple malien o de ye an kɛ ka nin kɛlɛ in sɔrɔ maa kelen si kana na i disi gosi ni nin ye ko ni e kun tɛ k'a tɛ kɛ tan n ka cɛ i bɛ fu la n'i ye mɔgɔ kelen kelenw ka baara ta dɔ b'a fɔ k'ale ma fɛn kɛ nin ye sanuta ye Abdoulaye Diop ta bɛ se ka fɔ Abdoulaye Mayiga ta bɛ se ka fɔ anw yɛrɛ ta bɛ se ka fɔ mais ni maa kelen wulila k'i nin bɛɛ turu ta ka da i yɛrɛ kun an ka c'est la victoire collective wa maliyɛnw ka sɔn ani maliyɛnw ka cɛsiri an b'o victoire de kɔnɔ an kana ɲinɛ o de kɔ don min na CEDEAO b'a ka porte datugu ni Mali population kun murutira a don jeli bɛ bɔ yan fanga bɛ bila an bɛɛ bɛ tunu ɲɔgɔn na Mali ka territoire tɛ récupérer don min na Asimi bɛ na aéroport privatisation o papier bɛ tabali kan CMDT privatisation o papier bɛ tabali kan EDM privatisation o papier bɛ tabali kan 27 bâtiments publics o kun baradera ka ban ka tila k'a louer jamana ma i m'a ye n'a kuma ganna ni ne bɛ ka kuma aw ka to k'a lakɔlɔsi aw b'aw ka commentaire lajɛ tellement que an bɛ tiɲɛ fɔ k'a bɔrɔntɔ u ka malankolonninw bɛ na aw ka page la nkalontigɛla an t'e lamɛn a b'a kɔnɔ ko bɛ dɔ bɔ anw ta in na bilayi n'i t'a lamɛn i da de tu n'es pas obligé ka na écran in na o mais n'e b'a dɔn ko nkalon don olu tɛ diyagoya e kana nkalon lamɛn munna i b'a lamɛn i t'e nkalon in to yen ta ɛ tuma olu b'u ta fɔ an t'o lamɛn o a b'u kɔnɔ ko n'u ka dangadenni ninnu wulila u bɛ na tila ka commentaire fu kɛ mɔgɔ t'e lamɛn o mɔgɔ t'e lamɛn alors que papa ala ye diɲɛ don o don da mɔgɔw bɛ tile k'an wele ko k'a bɛ faso ko min na hali bi dɔ ye parfum dɔ bila ka na ne ma d'une valeur de plus de 300 000 francs ko faso kanu kama wa an ta ne t'a da dɔn yɛrɛ tile de tɛ bin ni jɔ de m'a fɔ ko fɔ n b'a ŋɔni a bɛ faso kanu mɔgɔ dɔw ma bɔ fo sanga ka na u jɔ furakɛ i wolo yan ka bɔ fo sanga papa olu bɛɛ y'a la ko wɛrɛ ye sa n bɛ mun f'i ɲɛna c'est pour cela n bɛ n dɔgɔninw ani n balimaw minnu bɛ ka transition dɛmɛ u kana décourager n'u fa nɛnina jamana ko la u ka sɔn n'i ba nɛnina jamana ko la i ka sɔn Asimi m'a fɔ a bɛɛ ɲɛna ko hali n'a ni bɛ to a la k'an bɛ taa donc ala kana an ni to a la mais ala k'an sago d'an ma. Ni ala sɔnna. Honorable an bɛna min ye ministre Sanu toujours ani Diop
Be wuli ka jom na bi ma chamaye ayira ka fo wuli ka jom yala abse ka munesi malima bi surtout kata mi impérialisme Israël yala mali se ka na fa dina sala surtout Afrique surtout ni wati na iba ka fo so ka ko le ka mi to ku su tempa na ko sebe u ka baraw ketu ya nu ka wuli ka jom no ye abla no ye ministre jobi ata se ani ministre sam ko se ka muso ka fo ka wuli ka jira ni wati la baina même une fois un adron bien koko ni warte fouetté papa ngani yere ne ni war bu edro fouetté ni warte fouetté mon ebe l'honneur de la guerre c'est l'argent amaka kele mun no fe bi warte ya bien kono ma papa e de nga boli ki kumbe na toka bo ita baragaro la parce que ibina ni na masawu ne mu wale e ki tuka toka de bula ngono ngadi kaso baba che abe fo na ta dore kan Jimson a créé un groupe na papa nana. Tchao tche tiani fait à kaso de unte ko papa nana. Mais tchao tche donto a kaso. Na masa bibolo. Ni mu feni do bibolo bitki bibolo. Jimson ba ko baba. E mu na ba ko baba. Le conseil des jurés. E mu na ba ko baba. Nu bina jaraka dum baba. Nu be surofana dum baba. Selma na se selfini baba. Mwana ta ikola baba ni baba na tuni fen do be baba bolo maintenant obey no te baba bolo dun ani yo kuma sa te ko mi teto bon l'honneur de la guerre là c'est l'argent na foro ko wardo ko te ko be ti le wala mais no di te fen fenete mi ma fo arme fen na ba ke ni arme be kelo kele ke pour l'économie ni arme ti bolo ni soro ti bolo arme te ki bolo wala arme ki bolo arme bi ga soro la. Donc obligatoirement, les ministres des Finances du Mali, du Burkina et du Niger, ou tout le temps, comment tu as alloué ça nous parce que les Agnès il a mon la côte d'Ako à la temps de il a montré qu'il est le meilleur financier. Comme c'est voir mon atona, l'imba pour la sauce d'un tour fédéral. On a le job, allez regarder la d'école c'est ça. Bien qu'on a un cours de Douma. Ako diplomatie be dépend ni wara bi ko fe bo wara yakuma fo mais ni bakoroni bi ko fe bo ta fo pa chobe se ga dun mais comment tel tere ama a chef fo ne ga ministre là abi kuma mo fo sa ko mo fo ko rolia aki mo wara do le bi chika ta kale bi ko a jaga fara ko ti me ro kan maintenant ale be ka bara min ke ci ça aya ira ka fo ko même CEDEAO ka diplomate ils sont pas compétents. Vous même fier na papa Union européenne ayet be kla ku gain no ku kana gerola ku kasa bolenu parce qu'il faut chercher à revenir c'est là où les bannes fleni maintenant et ayet a titoy parce que job be katani islami c'est créer le pôle civilisationnel du Sahel en boran yere kalama tabolo do ba ana en donner do ni fendo e amori ka en tabolo. Donc, on m'a dit, ASC Francis Daka Kantigé. Francis sera banal de peu. Et ma Zemmour bolé, n'avait dit qu'un voyou fort, n'avait chinois comme vous, et qu'à cela, un homme avait bacan pour les amours. Quand il a un mot de fort. Mon avocat est là, mais qui est là. Donc aujourd'hui, diplomatie maintenant, c'est une diplomatie agressive. C'est pour qu'il y ait fait mon kena, parce qu'il me fait une de bon, il va faire. Donc, Job aussi, allez faire les sibounou là. Parce qu'il est une compétence. Il y a des politiciens qui ont été mais, Francis, tu as mon ciblé, car à défendre. Et moi, Francis, Zemmour Bolé, comment, Africain, là. Parce qu'ils n'ont plus la possibilité, comme gouverneur dans leur pays. Il n'a pas fait Jomai Faye, a démissionné pour la clé, nous avons savait qu'à la a te qui est trop Francis Boulon d'Agola. Comment a-t-il la Sénégal les Kamanga Stratala? A-t-il la Sénégal les Kama? Mais à quoi a-t-il toi la cave démissionné là? Blaise comparé Missali. Fin du même Blaise Mamunga Francis. Allez, on va qu'elle est à la joie Blaise Nobala. Mais bi franchement, quand tu as frappé, nous nous montons moi là. Nous nous mettons moi là. Donc, c'est pour cela, après avec la baramike, nous sommes avec la baramike, où tu es tué,
mɔgɔ bɛ kuma bɛɛ fɛnɛ f'u ma mɔgɔ b'u la gosi wa o fɛnɛ de y'a diya Asimi t'a fɔra yan anw ka président Maliki Jaw kuma bɛɛ fɔra o ma Moro Kondi kuma bɛɛ fɔra o ma Abdoulaye Mayiga fɛn bɛɛ fɔra o ma anw yɛrɛ kɔni tɛ anw t'a ka dɔ k'a ko la parce que n'i y'anw ta i b'anw bila o anw tɛna i ka kuma n'a y'i diya sigi ka fɔ ma ni bɔ kuma sera ka kuma ne bɛ n ka kuma kɛ donc pour que bɛɛ k'a faamuya k'an bɛ sira mun fɛ c'est un chemin de non retour. Ayiwa honorable an bɛ taa min ye Sikaso ye président de transition ale ye taama kɛ ka tɛmɛ waati tɛmɛnenw na a taara Sikaso a ye kuma caman fɔ yala a ka nin voyage ka taa Sikaso Burkina i bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ an ye. Président ka voyage Burkina a bɛ fɛn 5 ko fɔ d'abord bɛɛ k'a faamuya ko président yan'a ka taa Ibrahim fɛ yen a nana Ibrahim kɛrɛfɛ dugu dɔ de la n'o ye cɛfarin dugu ye n'o ye kɛnɛ dugu ye n'o ye Sikaso ye parce que ni Soso k'a ko k'a b'i fɛ a b'i fɛ n'a ko k'a t'i fɛ a t'i fɛ Mali région bɛɛ région kelen min n'a ko k'a b'a la a b'a la n'a ko k'a t'a la a t'a la Sikaso y'o dɔ ye o ka fara Segu kan o yɛrɛ ka Segu ni Sikaso k'a ko k'a b'i fɛ yan ayi siga t'a la donc président nana Sikaso Sikasokaw y'a yira président na e de ye an ka Mali président ye wa diɲɛ an b'i kɔ président bɔra ni o lawasa ye jamana kɔnɔ munna Sikaso a y'i to yen ka taa IBE fɛ yen mɔgɔ caman m'a jateminɛ o président taara Sikaso a ye discours kɛ bamanankan de la a b'o kɔrɔ dɔn wa ne nana n yɛrɛlakaw de fɛ yen et puis a cousinw de fɛnɛ don a sinankun de don a taara a yɛrɛ kalifa a sinankun na a b'a fɔ k'u ma kunbɛn ni cimi caman ye daga ɲuman bɛ mais ani kan ka kunbɛn ni min ye o y'a kunbɛn n'o ye sanafɔ ni Ibrahima ta u ye namuya diya Asimi bolo a y'a dɔn k'a cousinw yɛrɛ de ye Sikasokaw ye filanan a taara ni dɔnniya y'a fɛ wa a nana ni kulonkɛ fɛnɛ y'a fɛ ko cɛw bɛ kulonkɛ kɛ tilegan fɛ mais o sufɛ kɛlɛ bali l'amusement dans la journée n'empêche pas le duel de la nuit l'amusement dans la nuit n'empêche pas le duel du jour donc o kɛlen a taara IBE fɛ yen a lawasalenba parce que n'a kun taara IBE fɛ yen k'a sɔrɔ a ka popularité ma yira fɔlɔ u b'a fɔ ko ko ninnu taatɔ filɛ ko mɔgɔ yɛrɛ t'u kɔ. Donc il est parti à Ouagadougou avec la légitimité populaire du Mali et du Kénédougou, le royaume de la résistance coloniale. A Bora a taara IBE fɛ yen président ka tagali IBE fɛ yen e ma ye kuma jɔra coup d'état bɛ Burkina coup d'état tɛ Burkina kuma ma ban ni Mali ni Burkina AES ko tiɲɛ don a nkalon don a ma laɲɛnamaya donc a taara k'a fɔ ko AES ko nkalon t'a la ale n'a dɔgɔnin cɛ fɛnɛ nkalon t'a la Mali ni Burkina ye kelen ye nkalon t'a la wa ka tila k'a kɛ a depuis a donna transition na a ka voyager a filanan de ye nin ye o taara kɛ Burkina ka tila ka taa fɔ yen ko waati dɔ sera k'an ka bɔ an teri kɔrɔ ninnu bolo ko les relations de façade cɛ président yɛrɛ kuma la a bɛ a ka yɛrɛ ne b'a fɔ n ko kuma la yɛrɛ ka tubabukan ninnu cɛ nin ye dimi donna tubabukan ye dɛ c'est à dire jɛ filenkolonlama c'est à dire ka jɛ kɛ fɛn fu kan quoi i n'a fɔ pampolo jɛ fulama tɛ jɛ min sigilen tɛ wala jɛ lagosilen voilà a bamanankan yɛrɛ o de jɛ lagosilen jɛ min ni kun t'a la yɛrɛ n'a tɛ nafa ɲɛ maa ye relation de façade ko an bɔra relation de façade la ka taa relation ɲɛnɛma la irisiw bolo chinois bolo tirikiw bolo ale n'a dɔgɔkɛ ko bi ko Mali ka armée bɛ fan bɛɛ c'était pour rassurer la population du Burkina qu'effectivement l'armée du Mali et l'armée du Burkina travaillent ensemble a kɛra k'a sɛbɛntiya Mali ka armée bɛna kɛlɛ kɛ fo Burkina Burkina ka armée bɛna kɛlɛ kɛ fo Mali la o kɔrɔ min tubabuw n'a y'a farati k'a bɛ Burkina attaquer Mali ka armée bɛna attaquer yan donc la solidarité o kuma tɔ o de bɛna attaquer le 6 juillet Niger lajɛrɛba min bɛ kɛ yen donc tagali fusayara Burkina
tagali ye Faransi jigi kari o de kama ma Faransi u tugu ka vidéo kɔrɔ min kɛra depuis février 2024 n'u ye a fɔ ko u bɛna port sigi Côte d'Ivoire u y'a tugu k'a bila fiɲɛ fɛ bɛɛ k'a dɔn u bɛ fɛ ka mun kɛ nin bɛɛ ye babali bɛɛ k'a dɔn ko ja ko Côte d'Ivoire t'a yɛrɛ bolo ja u bɛ fɛ ka AES attaquer à partir de la Côte d'Ivoire mais c'est clair et à partir du Sénégal parce que Sénégal est le ministre de la Défense a ni autant mais qu'à boulot d'ignorement pour surveiller la frontière entre le Mali et le Sénégal. Donc à Tinga Tagali, aïe font un courant de dit, aïe Sima, aïe Burkinabé au Atlitiki, aïe Malais au Atlitiki, ou aïe Bala Tordon Bala. Voilà. Aïwa, on a vu Susan Poulon avec Yen assez Tchama. Mi question Yama, nous y ko Galoni, allez c'est la montagne Yamayala au Kaseka Africain. Bon, tiens, la Mauritanie a élection tenue sera là quoi. Parce que jamana ni France bolo be nyoko bolo. Ika kunu no nete intéressé là. Nous ya ti Mauritanie ondi. Do ya chi we ya chi Mauritanie mais mi ngon nga gele. Anga nchija, anga nga baraka en refa jamana ka. Parce que comment la Mali met au divertissement kono quoi. L'élection des autres pays là, ça nous intéresse pas. Fima ont intéressé bi. Ni jamana mi dona ayeti kona ma intéressé au kakula. Mais jamana mi te ayeti kona am moga kumana. Ça nous intéresse pas. Non, mais on a fait jamana te o man ni ga nyumanke kama wa ndamana jamana do mo terusu mo ga to lefi. Et ni change sigile o kanga balela. On avait élection sur ba chien wala ta ka tigi ka frantika intérêt défend ka autant intérêt défend. Donc c'est pour cela c'est un non-événement pour moi quoi. Ça ne m'intéresse nullement. C'est comme à la France, l'élection, moi je ne m'intéresse même pas. On peut mouler pour que on a la lafia. Il faut tamer, mais on va qui m'a conjugué, il faut combler. Mais il te commentaire pour Kafoueka. L'élection de Mauritanie, c'est pas mon problème. Ah, on a voulu bloquer, n'allez tout l'homme là, type au Kaboui. On va y faire comment bien fait, nous de fort dans la messe, c'est là qu'on ne pas fait. Nango Malikura. Et mi école maître, il est là d'état Jamanaï, qui veut Jamana Dionkala. O Dionkala ni la diriane Horoyai. Malikura Benati. Et mi Kabara est critiqué. Il donne critiquer la qui veut critiquer Tiendeka. Il a critiqué Tienka. Jamana Kura Bena au Tchougola. Et mi d'autres, ni Kalena qui veut Banabato de Frake, qui tue Janfa. O banabagatɔ furakɛ a furakɛ cogo la e min ye ministre i bilara de k'i ka baara kɛ i ka mɔgɔw fana la kɔlɔsi o kɔlɔsili o n'o ministre o baara kɛ a kɛcogo la e min ye wasaden i n'a fɔ anw nana de jamana bɛ k'anw sara de ko ka sariya la kɔlɔsi ka sariya ka lawaleya jamanadenw kana tɔɲɔ wa an ka jamanadenw ka kɛlɛ kɛ anw fana k'o kɛ e min ye maçon ye i ka baara ɲuman kɛ pour que i ka so jɔ ka ɲa e mun bɛ feere kɛ ladiriya la e mun ta ye nɛgɛ feere nɛgɛ ɲuman feere mɔgɔw ma e mun fana bɛ yen ni e de ta ye jeliya baara ɲuman kɛ i ka an fɔ an yɛrɛ ɲɛna i ka dusu don an kɔnɔ min b'a to an b'an taabolo dɔn papiye ni bɛɛ y'i ta kɛ k'a kɛ a kɛcogo la an bɛ malikurakun min fɔ a bɛ sabati e min ye polisi ye n'i kan ka mɔgɔw lakana n'i kan ka circulation k'a ɲɛ ma a kɛ i ni Alahu Taala cɛ la papiye ni bɛɛ ye nin kɛ. Mun de bɛ Mali bali k'a ti ja i ko k'i ye silamɛ ye i ka silamɛya k'a kɛcogo ɲuman na kɛ i ko k'i ye chrétien ye i ka chrétienya k'a kɛcogo la i bolo n'i ko i bɛ boli de sɔn o sɔn i k'a k'a kɛcogo ɲuman na min bɛ min kɛ e k'i ta in kɛ bani ni bɛɛ y'i tile i ta kɔnɔ ni bɛɛ y'i ta kɛ a kɛcogo ɲuman na papiye jamana bɛ lafiya koyi parce que nin bɛɛ kɛcogo ɲuman bɛ mun nɔfɛ nin bɛɛ kɛcogo de bɛ kɛ jamana ka lafiya kama. I tɛ diɲɛ boli sɔn k'a b'a fɔ k'a bɛ boli sɔn k'a bɛ dugu min na ko k'o dugu ci i tɛ diɲɛ silamɛ k'a bɛ seli de ko k'a ka dugu ci fo n'o kɛra silamɛ jugu ye i tɛ baarakɛla k'ale b'a fɔ de ko dugu ka ci ni dugu cira i bɛ baara cogo di bon papiye an k'an denw mara ka ɲa papiye an ka jamana in tiɲɛna trop papiye fo mɔgɔw k'a faamuya i m'a ye furusa ka ca bi yan papiye a bɛ mɔgɔw kɔnɔ k'u bɛ furu kɛ u yɛrɛ de kama.
be muso kono ko n'ale furula k'ale furula cɛ de kama papa ni furula kaban furu ji min bɛ taa k'e kunna cɛ balimamuso de bɛ t'e nɔfɛ o mɔgɔ dɔ de bɛ taa furu sira tagama mun tɛ e cɛ ye o furu ko kuma bɛ fɔ mɔgɔ wɛrɛ de fɛ o donc n'e furu sirila kaban olu bɛɛ de bɛ furu in kɔnɔ n ko de b'a kɛ furu sali ma nɔgɔn papa i b'a ye an ka mɔgɔw da ko ba ni ne ko sisan ko ne ba ye honorable Aminata ye o kɔrɔ ye mun ye o kɔrɔ de ye ko n b'a minɛ i n'a fɔ n ba parce que muso don mais e m'a ye n'i taara i ba sinamuso a bɛ fɔ ko de y'i ba ye mais e m'a ye kɔrɔmalu bɛ taa bi ni ne taara sisan ni ne ko nin ye n ba ye wa ko i wololoba don wa parce que o tɛ bamanankan mɛn bamanankan na a tɛ fɔ woloba a fɔ ko nin ye n woloba ye mais a fɔ ko nin ye n ba ye bamanankan na a fɔ ko nin ye n wolofa ye mais nin ye n fa ye n'a fɔra ko fa dɔrɔn o kɔrɔ de ye k'a bɛ faya jɔyɔrɔ de la n'a fɔra ko ba o kɔrɔ k'a bɛ baya jɔyɔrɔ la bon maintenant fo muso i bɛ taa sɔrɔ sisan du kɔnɔ hali sinamaw ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ sinaya kɛ ka denw don a la mais u bɛ ɲinɛ k'a fɔ ko denw man ka don sinaya la parce que e sinamuso den o ye e yɛrɛ de den ye n'u fa sara o bɛ se k'e ladon bon fo muso k'a faamuya ko an mana kɛ sinama ye cogo o cogo mais cɛ bɛ den minnu sɔrɔ aw fɛ o bɔra juru kelen de la olu bɛɛ bɔra fa kelen de la o denw man ka ko don ɲɔgɔn ma wa o denw man ka kɛ ko ne ba ye nin ye a bɛ diyagoya den bɛɛ de kan ba ninnu bɛɛ de y'aw ba ye mais an ye nin bɛɛ bila maintenant e k'an ka du lajɛ les chefs de famille ont démissionné u tɛ den lajɛ ni min nana ni téléphone tɛ min bolo n taara gɛrɛn na don o don n bɛ ka taa wari ɲini wari tɛ sɔrɔ denmisɛnninw tɛ mara denmisɛnninw kɛlen bɛ drogue tala ye hali denmusow bɛ ka drogue ta bi drogue ta fɛn bɛ ka kɛ bi c'est la démission des parents cɛ an ka taa nɔ an bɛ nin boliboli bɛɛ la wari nɔfɛ wari kana sɔrɔ cɛ i yɛrɛ sɔrɔ sa l'avenir d'une famille là ce n'est pas l'argent c'est les enfants papa e ka kɛ fantanden o ye tiɲɛ ye mais i denw ka kɛ fantan ye o y'i ka fɔriya de n'i kɛra fantanden n'e ye dɔ sɔrɔ n'e ma se k'i denw kɛ faamadenw ye o kɔrɔ k'e ma baara de kɛ e ka kan ka dusu de ne ye nin kɛ mais mun de b'a to ne denw fana bɛ se ka avancer mais ni bɛɛ m'o bila i kunkolo la ka denw wolo k'u bila ten dɔ den bɛ taa jɔlɔkɔ da a kaburu sanfɛ Mali la o bɛ kɛ dɛ ni Ala sɔnna o bɛ kɛ yan parce que fo mɔgɔw ka commencer k'u miiri an bɛ ka nin bɛɛ k'a kɔrɔ ye mun ye furu bɛ taa kɛ ten dɔrɔn ko n ye denni ye k'a cɛ ka ɲi cɛ ɲumanin bɛɛ tɛ furu ta ye koyi furu ka kan ka kɛ ni jateminɛ dɔw de ye ni olu t'a la ka ban ko n y'a furu et puis an bɛ tila ka furu kɛ i b'a fɔ ko an fila cɛ mana muso furu a bɛ k'ale kɔnɔ k'ale n'a muso fila don o ye farajɛ la o t'anw fɛ yen o tu es dans une famille tant que tu as une femme balimamuso de da donna la k'o muso d'i ma wa a ko bɛ sara dudenw na mɔgɔw da bɛ don a la e muso kelen t'i ta ye i ni balimaw ta don parce que bi ne tɛ se k'a fɔ cogo di ko ne tɛ n kɔrɔkɛ muso fɛ o ye ne ka mɔgɔ lankolonya de ye i kɔrɔkɛ muso n'a ma ye ale kɛra a fɛ kaban e bɛ k'a fɛ de hali n'a ye ko k'i la e b'o mun ye e bɛ tɛmɛ n'o ye e bɛ k'i ta fɛ mun na e tɛ k'i kɔrɔkɛ ta fɛ donc an ka miiri an ka segin an kɔ quoi wa maliyɛn ka bɔ sɔrɔ nɔgɔya la quoi maliyɛn ka bɔ balima juguya la papiye n'i ye mɔgɔ sɔrɔ n'a bɛ k'i balima kɔrɔfɔ ɲɛna balawu wuli a la fo ka taa sa a t'e balima kɔrɔfɔ ɲɛna maintenant bi i bɛ taa i bɛna ne fɔnba de sɔrɔ i b'a fɔ ko fɔnba k'e kɔrɔkɛ yɛrɛ tɛ maa ɲɛnɛma ye ne yɛrɛ b'a fɔ ko walayi tiɲɛ an ma ni ɲɔgɔn mɔgɔ lankolon t'an ka du kɔnɔ ne ni Ala cɛ danga ma wuli kɔ depuis yen k'i mɔgɔ dɔ n'i ka jɛ k'i balima kɔrɔfɔ c'est comme mɔgɔ dɔ n'i ka jɛ ka maliyɛn kɔrɔfɔ ne ni Ivoirien tɛ jɛ ka maliyɛn kɔrɔfɔ kuma tɛ dugu wɛrɛ mɔgɔ ma papa an ka segin an kɔ dɔɔni sa an ka segin an kɔ an ka baara kɛ an k'an yɛrɛ lajɛ an k'an faw lajɛ an k'an baw lajɛ ba ye donc n bɛ kuma min fɔ toujours maliyɛn ka segin a yɛrɛ ma quoi parce que kow ɲagami ɲagami n'an bolo kojugu donc Ala ka jamana jɔ Ala ka jamana ye Ala ka barika don a la mɔgɔw kana sɛgɛn ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye an k'a lajɛ maa tɔɲɔtaw mɔgɔw ka dɔ bɔ ɲɔgɔn tɔɲɔ la papa fan man kana balo fantan na e sanfɛmɔgɔ n'i kɔni balotɔ dugumamɔgɔ la i jasira dɛ non o ye jasi de Ala k'i bila sanfɛ mɔgɔ i bɛ balo la e de b'o ka wari ŋanamu o ye jasi ye Ala k'an kisi o ma donc n b'aw fo ka dugawu kɛ halisa Ala ka jamana basigi mais yanni n ka kuma cɛ
kun ye kɔnni dɔ dogo la mais parce que ɲuman a n'a fɔ don don ala nana kɛ n yɛrɛ ye denmuso sɔrɔ kɔsa in na a denmuso sɔrɔli diyara n ye kosɛbɛ a nisɔndiya bonyana n kan parce que anw ka ko bɛɛ sigilen bɛ adamadenya ni sinjiya de kan n yɛrɛ balimamuso n terimuso n ginofɔmuso n baarakɛɲɔgɔn n'an bɛ ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a yɛrɛ ye denkɛ sɔrɔ n'a y'a tɔgɔ da ne la honorable Aminata ka kɔn o ɲɛ ala y'an ka musokɔrɔba ka kalifa minɛ a la parce que musokɔrɔba in tun ye alamɔgɔ kun don a tun bɛ sun ala ye tɛnɛn o tɛnɛn da ani alamisa o alamisa da ala nana musokɔrɔba ka kalifa minɛ a la a don ne yɛrɛ de dara honorable Aminata k'an taara sagafo kɛ ne ma ɲinɛ musokɔrɔba in kɔ n ye layidu ta masa aramani ye n ko ni ala ye denmuso di yan n b'a tɔgɔ da musokɔrɔba in na parce que n balimaw fɛnɛ farala an kan an ye tɔgɔ da musokɔrɔba la parce que den tɔgɔ da tɛ anw bolo i yɛrɛ ye i ni balimaw de bɛ jɛ ka hakilina yira ɲɔgɔn na miirina yiralen a diyara bɛɛ ye n y'o denmuso sɔrɔ a tɔgɔ dara Masara Maisata an b'a la an b'a ɲini alaw taala fɛ musokɔrɔba ye diinɛ kanu cogo min ala ka den yɛrɛ kɛ ka diinɛ kanu ten parce que tɔgɔ da a kun de ye ko tɔgɔ kana tunu honorable Aminata ye ne tɔgɔ da ni ala ye sijan di ne tɔgɔma ma o fana bɛ den minnu sɔrɔ o b'o tɔgɔ da o fana bɛ den minnu fana sɔrɔ o b'o tɔgɔ da donc i bɛ mɛn diɲɛ kɔnɔ ka sɔrɔ i ma ban donc n kun y'a ko m'a publier mais c'est bon aujourd'hui an k'a fɔ bɛɛ ye bɛɛ ka dugawu kɛ den ye k'a dɔn k'a fɔ ko an ka adamadenya jate mɔgɔw ka bɔ nata kɔnɔ wa an ka juru sara juru min ye juru ɲuman ye parce que musokɔrɔba in Aminata ta kɔfɛ a kɛra ne fɛ kɔfɛ a kɛra ɲɛfɛ an fɛ tɔ da ka dugawu k'o ye pour que an kana ɲinɛ musokɔrɔba kɔ puis kuma ne donna an ka so n b'a fɔ musokɔrɔba tɔgɔma filɛ donc i hakili bɛ jigin a la ka dugawu kɛ donc ka ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ halisa an ka to ka kow kɛ ladiriya kɔnɔ an ka kow kɛ k'an hakili jigin adamaden ne ni Aminata an donna ɲɔgɔn na a ka dugawudenya de y'an don ɲɔgɔn na a ka dugawudenya a n'a ka barikaya wa n'an b'a cɛ fɛnɛ fo parce que a ye cɛ sɔrɔ cɛ min fɛnɛ y'a faamuya ala tɛ nin muso ɲuman di cɛ bɛɛ ma a fɛnɛ cɛ kɛra hɔrɔn ye donc halisa an bɛ ala deli ala ka sini kɛnɛya di an bɛɛ ma c'est vrai an bɛɛ bɛ tɔn kelen kɔnɔ mais an ka tɔn in sigira ladiriya de kan a sigira adamadenya de kan donc n ka Korema tɔnden bɛɛ fo bɛɛ taara baptême kɛyɔrɔ la